Cherifla filɛbagaw an bɛ a fo ka waleɲumandɔn an y'o fɔ kari o kari Sɔnafɔlato maradon an bɛ fasodenw ni kɛnɛ belebele in kan n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madan Ayidara ka moto lajɛ waati mun dira ma a sera bi maaba 4 de b'an bolo donc mun ye télévision ye an bɛ direct de la mun ye radio ye o ye 95.7 donc bi maaba 4 min b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Abdala Yatara maa dogolen tɛ Abdala Yatara consultant vraiment merci beaucoup an ma nin wele waati i b'a an jaabi donc folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifla filɛbagaw ma. n bɛ n ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ taa se karamɔgɔ n'a ka denbaya ma k'o fo k'o waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don Cherifla la sisan k'o bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn Cherifla baarakɛlaw fana k'o fo k'o waleɲuman dɔn an barokɛɲɔgɔn minnu fana sigilen filɛ nin ye k'o fana fo k'o waleɲuman dɔn ka tila ka dugawu kɛ nin kɛnɛ kuncɛko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Merci beaucoup Yatara. Ma filanan o fana tɛ maa dogolen an mana ale wele waati a bɛ na Dramane Traoré CMTR Dra vraiment merci beaucoup folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifla filɛbagaw ma. Assalamu alaikum an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka Cherifla n'a baarakɛla bɛɛ fo ka Hayidara yɛrɛ fo a ka nin baara ninnu na aw minnu fana bɛ yan n'aw fana b'an sigi waati bɛɛ k'a lamɛn an ka kunnafoni di jamanadenw ma an b'aw fana bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment sigi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka vraiment a kuncɛko ɲuman Ala k'o d'a ma a n'a faamuyaliko ɲuman a n'a lamɛn fana minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka jamana kisi. Merci beaucoup i Traoré. Maa sabanan o fana tɛ maa dogolen an mana ale wele waati il est toujours disponible Dawuda Musa Kone économiste Dawuda vraiment merci beaucoup folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifla filɛbagaw ma. n ce bukɛ n ce wuri la folikan bɛ yen o ye ka foli lase Cherifla télévision sigibagaw ma a n'a ɲɛmɔgɔyaso a n'a baarakɛla bɛɛ ma ka foli lase an lamɛnbaga bɛɛ ma a n'a lajɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan waati bɛɛ a bɛ to k'an wele an kana hakili jagabɔ a tɛ sɛgɛn baara la o fana ka ɲi jamana ma ayiwa ka baarakɛɲɔgɔn jɛmukɛba ni minnu bɛna jɛmu kɛ su in na k'u bɛɛ fo Ala ka kumakan ɲuman dɔn la ka jamana jɔ kuma dɔn la. Merci beaucoup i Kɔnɛ toujours présent dans le wolofa l'homme fort Modibo Mao Makalu économiste vraiment Modibo merci beaucoup an ma nin wele waati Cherifla sanfɛ tu réponds toujours présent merci folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifla filɛbagaw ma. Ni cɛ bɔ kelen b'i fo n bɛ Cherifla ɲɛma so ani a baarakɛlaw a n'aw yɛrɛ a n'an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw ani maliyɛnden bɛɛ fo n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ye n wele a diyara n ye. Merci et Makalu merci beaucoup Abubakar Traoré Enfré kuma tɛ folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifla ma. An bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bɔ kelen maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifla télé la nin wagati na k'o fo k'o waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye Surafanato maradon ka se ka baro sigi sen kan min b'a to jamana kɔnɔdenw ka se k'u kunnafoni u ka jamana kunkanko kibaruya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na bɔ kelen donc o de kama baro in bɛ sigi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɔ kelen bi su in na baabu bɛna boli fɛn min kan o ye taji ko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye taji sɔngɔ yɛlɛnni ko min bɛ sen na nin wagatinin na ani bilankɔrɔ min fana kan ka sigi sen ka tile 45 okumu kɔnɔna na donc kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ taji sɔngɔ yɛlɛnni ko la a ko kunkanko kibaruyaw la an da bɛna don o de la su in na ka se ka a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ k'an lajɛ télé la nin wagatinin na ani minnu bɛ k'an lamɛn radio la wa an ma ɲinɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ k'an lajɛ page Facebook kan nin wagatinin na ani minnu bɛ k'an lajɛ YouTube fana kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin wagatinin na kelen donc a bɛɛ kɛ kun ye min b'a to maaw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna na k'u to u sigiyɔrɔ la. Ok baara ɲɛna Bubakari an b'i fo kosɛbɛ Abdala tiɲɛ kuma nin a bɛ dugu kɔnɔ fan bɛɛ donc an fana ko an tɛ se k'an sigi n'an ma a mun hakili fɛrɛnnen k'a wele a bɛ n'a ka hakilina fɔ an ɲɛna pourquoi cette flambée des prix a yɛlɛnnen mun de nana n'o ye. Ok Bukari ka ɲininkali diyara n kosɛbɛ je crois que fɛn min don a nana parce que n b'a fɔ mɔgɔw kuma bɛɛ u b'a fɔ ko crise de carburant min kun nana ko l'État a fait beaucoup d'efforts ko fɛn ma fara carburant sɔngɔ kan o kuma kun cayara j'ai dit même ni plateau kelen kan n y'a fɔ invité dɔ ye n ko a ma min faamuya le prix à la pompe dépend toujours du cours international du baril du pétrole tant que a ma yɛlɛ yen malgré les subventions a tɛ jigin
wa n'a jiginna fana a bɛ jigin an fana ka pompe la i y'a faamuya donc crise dɔ de bɛ senna sisan n'o ye crise iranienne ye donc ni détroit d'Ormuz n'i y'a fɔ ko bateau le pétrole bɛ tɛmɛ a sira fɛ à peu près 20% du pétrole mondial a bɛ tɛmɛ a sira fɛ donc crise nalen kɔ effectivement o kɛlɛ in senfɛ bateau ka tɛmɛli sumayara kojugu bon généralement n'a sumayara i b'a sɔrɔ a bɛ jouer prix kan kosɛbɛ parce que livraison ni fourniture tɛ se ka kɛ en temps normal et en quantité réelle donc o de bɛ na ni a nasuguya ye ce qui fait que généralement entre le 28 février ka kɛlɛ in daminɛ le 28 février entre le 28 février fo ka se le 16 mars ɲɔgɔnna ma donc à peu près le prix du cours international du baril du prix a augmenté de 38%. Donc forcément au kɛra et ça va se répercuter sur le prix à la pompe minnu tɛ hali minnu bɛ pétrole produit parce que bɛɛ de bɛnna kan agence de l'énergie à l'international olu de b'a gérer donc bien vrai qu'o sera ka quantité ba dɔ injecté sur le marché pour maintenir les prix mais malheureusement aussi ma se k'a to prix ka se ka flamber donc an b'o hukumu de kɔnɔ si bien qu'aujourd'hui an yɛrɛ ka autorité ye disposition ta ka jateminɛ k'a fɔ a sera yɔrɔ min na bi fo ka se ka prix jateminɛ pour que parce que minnu t'a ta fana u t'a ta yɔrɔ min na a bɛ gɛlɛya olu ma forcément n'a gɛlɛya yɔrɔ min na a bɛ gɛlɛya à la pompe ici donc état ka rôle ye ka se ka prix dɔ fɛ kɛ pour que de telle sorte que équilibre dɔ ka se ka sɔrɔ entre les opérateurs pétroliers entre les consommateurs et l'état aussi parce que n y'a fɔ cogo min na ni structuration des prix ta c'est 5 éléments qui rentrent en compte dans la fixation du prix à la pompe élément fɔlɔ ye jumɛn c'est le prix plate c'est ce qu'on appelle le prix fournisseur o bɛ ta élément filanan ye jumɛn c'est ce qu'on appelle les frais d'approche extérieure a sabanan ye jumɛn les frais d'approche intérieure a naaninan ye jumɛn ça c'est la marge des pétroliers et a duurunan ye jumɛn ça c'est les taxes douanières i y'a faamu o élément duuru de bɛ kɛ ka prix fixé à la pompe i y'a faamuya donc n'i y'a jateminɛ aujourd'hui décision min taara c'est que le gasoil a augmenté de 215 francs soit 29% et le super a augmenté de 100 francs soit de 13%. Il y a un fameux. Mais comme il y a fait tout le monde, l'État obligé à boulogne la Djoufala, n'a pas de subvention pour que le prix soit abordable. Parce qu'il y a fait tout le monde équilibre de revenus, il faut forcément trouver un équilibre entre le consommateur, entre l'État et entre les opérateurs pétroliers. Il y a un fameux. Donc, au élément d'Urbeta, si bien que le comité doit on appelle le comité de fixation des prix, je crois que chaque le 5 au bout au plus tard le 10 au bout d'un prix dollar ou fixé généralement fin de journal parler dans la gafo privé ni chocolatano donc n'y a été en plein détail là c'est que subvention bafle les 5 dernières années d'abord par rapport à la crise ukrainienne et par rapport aussi cette fois-ci à la crise iranienne donc en plein détail d'accord merci beaucoup Abdallah comme il y a photo amena doit kono la détail samedi mena dra mena e fa fait jalo awe transporteur wi o ngal kini ben sika mulufu merci beaucoup ne bɛ se ka mun fɔ la parce que anw ye jateminɛ caman kɛ parce que kumalatigɛ tɛ ale ko ko n'i ye nin kɛra ko crise min don ko Iran ni États-Unis ka crise o ka kɛlɛ ko o de nana n'o ye anw ye jateminɛ caman kɛ an y'a ye Mali la ni gɛlɛya nana bon mɔgɔw bɛ gɛlɛya de kuma fɔ mais kun y'a to ni gɛlɛya in nana o ɲininkali ka dɔgɔ mɔgɔw fɛ kosɛbɛ bon comme anw ye transporteur ye bon anw kɔni ka hakilina ye mun ye bon anw dɔrɔn tɛ taa carburant ta anw ni Burukina bɛɛ bɛ taa carburant ta anw b'a san yɔrɔ min Burukina fana b'a san yen ka bɔ Abidjan fana ka taa Wagadugu transport la ani kilométrage la olu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na ani Bamako ka taa Abidjan Madou y'a faamuya ka bɔ Abidjan kana Bamako ani ka bɔ Abidjan ka taa Wagadugu a distance presque a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na bon anw ko munna prix min bɛ yen bi ani kunun anw ni Burukina cɛ jɛngɛnna kojugu n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 b'an ni ɲɔgɔn cɛ ou bien dɔrɔmɛ 20 an bɛ se k'o faamuya k'a fɔ olu fɛ yen terrain fana bɛ carburant ta ka na n'a ye komi terrain fana ka transport ka nɔgɔn ka tɛmɛ mobili kan mais an y'a ye bon comme a bɔra k'a fɔ cogo min 40 ani dɔrɔmɛ 3 o de farala anw ta kan mais Burukina dɔrɔmɛ 10 de fara a kan
bon dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 40 o furancɛ ka jan dɛ o moins ni dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni o bɛ se ka faamuya an bɛ bɔ faamaw ma sisan a y'a lajɛ an ta in ka sɛgɛsɛgɛ dɔɔni parce que carburant bɛ ta hakɛ min na Abidjan ka transport bɔ ka na Bamako olu ko état jɛnna ka fɛn dɔw kɔ bon état mana jɛ a ka fɛn dɔw kɔ bon ka tila ka na anw ka prix 40 kɔ ka tɛmɛ jamana tɔw kan anw yɛrɛ dabali ban an bɛ fɛ vraiment état ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ pour que an se k'a dɔn mun de la o différence donna anw ni Burukina cɛ parce que an ka distance bɛɛ ye kelen ye anw kɔni ka jamana ka buta ye et puis gouvernement de fana b'olu ka caravane gérer normalement anw ta libéraliser len avec les so bɛɛ bɛ se ka na ni distance b'i bolo anw ni concurrence b'anw ta la anw de ta kan ka nɔgɔya ka tɛmɛ Burukina kan voilà an bɛ se ka min fɔ d'accord Bakari kɔrɔfɔ tɛ nin ye d'accord n b'a dɔn taali ɲɛ an bɛna sɛmɛ Dawuda Musa Kɔnɛ o ɲininkali kelen an mun ye économiste ye e bɛ se ka mun fɔ nin ko in na. Ayiwa n bɛ se ka min fɔ dafali la parce que Abdala da sera yɔrɔ dɔw ma Tarawelekɛ da sera yɔrɔ dɔw ma dafali o ye k'a fɔ an ka taji a da yɛlɛli a sɔngɔ yɛlɛli ni le 28 mars n'o o bɛ dɔgɔkun o bɛ don ɲini ka tɛmɛ caya ni dɔgɔkun ye bi kun b'a la a da yɛlɛna bari a bɛ se Mali la da min na dɔ farar'o da kan ni dɔ farar'o da kan wajibi a ka yɛlɛn hali ni gouvernement ye dɔ bɔ a kun ka dɔ fara ka dɔ bɔ a kun walasa a da ka nɔgɔya jamanadenw ma dɔ bɛ yɛlɛ a kan bari mada la ni gouvernement sera ka fara kan in bɛɛ ta ayiwa o hukumu kɔnɔna na ni taji ta minnu b'a dilan olu ka prix olu ka sɔngɔ ani a bɛ ta da minnu na ka na se fɔ Bamakɔ yan n'u y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ jateminɛ kɛ a bɛ lase yan da min na donc minnu fana b'a feere u man ka baara kɛ fu kan ka tɔnɔ sɔrɔ n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan gouvernement b'a lajɛ yala maliyɛnw bɛ se nin kɔrɔ wa donc n'u tɛ se nin kɔrɔ u bɛ dɔ ta o dɔ tali a la o de nana kɛ 940 gasoil ani essence 875 gasoil yɛlɛnna kɛmɛ sara da la 30 essence yɛlɛma tan ni dɔɔni fɔlɔ essence yɛrɛ da tun ka nɔgɔ ni gɛlɛn ni gasoil ye mais gasoil yɛlɛnna essence da fɛ sisan kɔlɔlɔ b'a la ka se jamanadenw ma bari an bɛɛ mako bɛ essence la walasa an bɛɛ ka se yan an bɛɛ taji don an ka mobili kɔnɔ walima moto kɔnɔ ka na yan walasa an ka baara in kɛ an mako bɛ taji la donc a bɛna jouer fɛn bɛɛ kan fɛn bɛɛ prix bɛ na yɛlɛma fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ na yɛlɛma mais yɛlɛma in a kan ka kɛ hakɛ la hakɛ min don gasoil bɛ don gasoil ni essence bɛɛ e b'o ta k'o don i ka feerefɛn min na a bɛ e ka sɔngɔ la yɛrɛ ka se hakɛ min na e man k'i ka sɔngɔ yɛlɛn ka tɛmɛ o hakɛya kan donc o jateminɛ o ye gouvernement ka baara ye a lasali an ma yan subvention tun bɛ yen fɔlɔ gouvernement bɛ to k'i bolo don a kun ka dɔ bɔ a sɔngɔ la walasa ka nɔgɔya anw ma ni gouvernement tun b'o kɛ lala gasoil tun bɛna caya ni 200 ye a litre kelen lala essence fana tun bɛna caya ni 170 ni kɔ ye maintenant ni u sera ka tali kɛ ka bolo don u kun ka dɔ bɔ a la ka se nin hakɛya la ni a bɛ gɛlɛya lase baarakɛlaw ma comme CNTR Tarawele y'a fɔ cogo min na o fana da kan ka jira gouvernement la walasa a ka lajɛ c'est vrai que ni fɛnw da yɛlɛnna a da tɛ e la parce que e t'a dilan e b'a sɔrɔ cogo min na i man ka bi tan mais ka sɔngɔ yɛlɛn o fana man ka kɛ sababu ye dɔw ka dama tɛmɛ walasa mɔgɔ kana se kow kɔrɔ hakɛ kan ka ko bɛɛ la. ok mais bon an bɛna e fan fɛ sabula n b'a dɔn a kuma caman bɛ yen e bɛ faamuyali caman fanga la e bɛ se ka mun ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna e ye mun de faamu.
ni ci ka ɲininkali la n bɛ se ka a ɲɛfɔ cogoya min na c'est-à-dire kɛlɛ dɔ de daminɛna diɲɛ kɔrɔn fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Moyen-Orient mais kɛlɛ in a sera tajibɔlaba caman de ma Iran bɛ fɔ mais Iran dɔrɔn tɛ Iran kɛrɛfɛ jamana bɛɛ minnu bɛ taji bɔ Iran ye sabanan de ye tajibɔlaw la n'a bɛ fɔ a ma OPEP Organisation des pays exportateurs de pétrole ale ye sabanan de ye diɲɛ kɔnɔ tajibɔlaw la mais Iran kɛrɛfɛ Irak fana bɛ yen fana bɛ tajiba bɔ kɛlɛ sera yen fana mais Conseil de coopération du Golfe o ye jamana 6 de ye monarchie minnu fana bɛɛ bɛ taji bɔ ninnu jamana n ye minnu fɔ tan olu bɛɛ bɛ Golfe Persique de kɔnɔ jida kɔgɔjida dɔ de bɛ yen taji ni gazi fanba diɲɛ taji 100 la 20 de bɛ bɔ yen gaz butane 30 de bɛ bɔ yen diɲɛ engrais urée 30 de bɛ bɔ yen 100 la Conseil de coopération du Golfe ye jɔn ye Koweït Qatar Émirats arabes unis Bahreïn Oman ani Arabie saoudite Arabie saoudite o ye filanan ye tajibɔ la diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya kɛlɛ kɛlen sisan ni américains ni israéliens bina iraniens kan iraniens fana y'u ta sara u kɛrɛfɛ jamanaw la américains ka sɔrasiw bɛ yɔrɔ minnu na donc a sera tajibɔ yɔrɔ ninnu caman ma n'a bɛ fɔ a ma bayɛlɛmalikɛ yɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko raffinerie Qatar ka raffinerie min ka bon ni diɲɛ bɛɛ ta ye gazbɔ la tiɲɛni donna o kun Arabie saoudite ka tajibɔ compagnie n'a bɛ fɔ a ma Aramco Arab American Oil Company qui est la plus grande compagnie pétrolière au monde u ka raffinerie min ka bon n'a bɛɛ ye mugu sera o fana ma taji dun ni ala kɔlɔn taji bɛ sama ka bɔ yɔrɔ min na ni tasuma donna a la ani gazi i b'a lajɔ de fɔlɔ mais n'i y'a lajɔ ka tila k'a fɔ k'i bɛ taji bɔ a la nkɔ tuguni a bɛ waati de ta diɲɛ sugu dɔ de bɛ yen taji bɛ feere diɲɛ don o don barigo 104 104 millions de barils o de bɛ feere diɲɛ sugu la don o don sanni feere minnu b'a bɔ olu b'a feere minnu mago b'a la donc o sugu Agence internationale de l'énergie n'o ye diɲɛ jɛkuluba dɔ ye a y'a ɲɛfɔ ko 11,1 diɲɛ don o don ko de bɛ sugu jɛ mais ni feerelikɛla cayara ni sannikɛla ye ni sannikɛla cayara ni feerelikɛla ye plus d'acheteurs que de vendeurs mais o kɔrɔ ko dɔ bɛ bɔ taji la dɔ bɛ fara a sɔngɔ kan a bɛ gɛlɛya an b'o de cogoya la kɛlɛ in bɛ daminɛ tuma min na février kalo tile 28 san 2026 taji tun bɛ barigon kelen tun bɛ $73 de la bibi in na an bɛ 105 a tun yɛlɛnna fo 120 donc 100 sarara la a tun yɛlɛnna ni presque 50 ɲɔgɔn na ye n'o kɛra bato min tun bɛ bɔ n y'a yɔrɔ fɔ kɔgɔji min bɛ yen ni jamana 6 in bɛ yen Irak bɛ yen Iran bɛ yen tɛmɛyɔrɔ de bɛ o yɔrɔ o kɔgɔjida la ka na kɔgɔjida wɛrɛ la n'a bɛ f'o ma ko Golfe d'Oman donc a bɛ bɔ Golfe Persique la bateau b'a doni ka na n'a ye Golfe d'Oman na n'a bɔra Golfe d'Oman na a bɛ na mer d'Arabie la a bɛ cari diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'i ye Asie jamanaw lajɛ 100 sara la olu ka 80 o de bɛ tɛmɛ Détroit d'Ormuz fɛ mais anw farafinna anw ka barigon 600,000 barils par jour o de tun bɛ tɛmɛ yen fɛ min bɛna farafinna yɛrɛ dɔrɔn min bɛ tɛmɛ Détroit d'Ormuz fɛ mais mankan bɛ Détroit d'Ormuz yɔrɔ de la o Iraniens ko ni Iraniens ma yamaruya d'i ma bateau tɛ tɛmɛ fɔlɔ bateau min tun bɛ tɛmɛ a ka ca a bɛ 150 ɲɔgɔn bɔ sisan min bɛ tɛmɛ a tɛ tan bɔ tile kɔnɔ i y'a faamuya donc o b'a to gɛlɛya bɛ na taji min bɛ na mais anw fana ka gɛlɛya ye min ye anw bɛ taji bayɛlɛmanen de san Mali quoi Mali tɛ dɛ farafinna parce que farafinna ka problème ye min ye farafinna jamana 54 de bɛ Union africaine kɔnɔ mais farafinna bɛ taji min bɔ o ye barigo 10,000 dɔrɔn de ye koyi
an bɛ min bɔ jogo don farafinna bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan i b'a min bɛ Libye o Nigeria o Ghana o Côte d'Ivoire Sénégal Angola n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ farafinna bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye barigon 1,000,000 de ye mais kɛmɛ de bɛ feere diɲɛ jogo don sugu kɔnɔ wa min bɛ sugu jɛ farafinna bɛ min bɔ o ka ca n'o ye i y'a faamuya mais kɔlɔlɔ wɛrɛ de bɛ farafinna bayɛlɛmani bɛrɛ t'an bolo bayɛlɛmani bɛrɛ a bɛ fɔ o de ma ko raffinerie barisa an b'a fɔ taji mais taji ye mun ye taji ye essence ye taji ye gasoil ye taji ye fuel ye taji ye fɛn kérosène min bɛ kɛ pankuru la taji ye bɛ kɛ fɛn comment ça s'appelle lubrifiant tulu min bɛ kɛ machine na o n'a ɲɔgɔnnaw bon gaz in o bɛ kɛ nɔgɔ ye urée ni ammoniac donc o n'a ɲɔgɔnnaw donc ni o fɛn ninnu tɛ se ka tɛmɛ Nigeria filɛ nin ye ni Dangote ka bayɛlɛmani yɔrɔ in tɛ parce que ale bɛ barigon 650 ani 50 650,000 barils jour ale b'o de bayɛlɛma i y'a faamuya donc ale ɲɛna jamana 5 ma mars kalo in na parce que taji min tun bɛ bɔ Hormuz détroit d'Hormuz fɛ olu ma se ka s'a seyɔrɔ donc ale ye dɔ lase Cameroun ma a ye dɔ feere Cameroun ma ka dɔ feere Tanzanie ma ka dɔ feere Côte d'Ivoire ma ka dɔ feere Ghana ma ka dɔ feere Togo ma n ye jamana 3 min fɔ Ghana Togo ani Côte d'Ivoire anw bɛ taa taji san ye donc office malien de produits pétroliers ale de ye jamana ka cakɛda ye min bɛ i ɲɛsin taji bɛ se jamana yɔrɔ bɛɛ la cogoya min na l'approvisionnement régulier du pays en hydrocarbures ale ye jamana ka bolofara de ye mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn kelen de kɔ anw ka taji feerelaw an kɛrɛfɛ jamanaw ka taji feerelaw tɛ kelen ye mon frère Traoré est Burkina fort. Mais Burkina, c'est la Sonabi qui s'assure de l'approvisionnement régulier. Oui, société d'État. Oui, Jamanaka Tchekedadi. On a opérateurs économiques, ce sont des opérateurs maliens. Mais fama dernier chiffre mais bloqué mais ça la biolonvla oui malien opérateur ou de on le beta tajita kana ferré on le beta tajita et ali et quand il rebam na be fama multinationale on le beta lu fana ka tajita kana donc malien on devait transport fana assuré malien fana be et taji ferré mais problème ni taji nana anya fora tuka amena taji be ferré puis à la pompe. C'est-à-dire e mana taa tajiso la sɔngɔ min bɛ fɔ a fɔra ko mars kalo tile 28 o ma piya fɔ ko taji bɛna 875 francs o ye essence ye gasoil 940 francs le litre donc essence 20 de fara la litre kan gasoil 40 ani dɔrɔmɛ 3 de fara l'o kan donc 40 ni 3 in n'i y'a jateminɛ a kɛmɛ kɛmɛ sara la 30 de fara la 20 in essence ta kɛmɛ kɛmɛ sara la 13 ɲɔgɔn de fara la i y'a faamuya o ka ca mais prix à la pompe in jateminɛ de bɛ kɛ o ma tilala k'a fɔ ko prix fournisseur de yɛlɛla an ka mɔgɔw bɛ taa ta minnu bolo a sɔngɔ yɛlɛla olu bolo même misaliya d'i ma société ivoirienne de raffinage n'ale de Côte d'Ivoire raffinerie ba ye parce que fɔlɔ an bɛ taa Sénégal ani Côte d'Ivoire mais Sénégal ta nɔgɔyara sisan donc caman bɛ bɔ Côte d'Ivoire mais olu fana ka sɔngɔ yɛlɛla barisa Côte d'Ivoire bɛ taji bɔ dɛ mɔgɔ faut pas que mɔgɔw ka ɲinɛ u bɛ taji bɔ u bɛ gazi bɔ mais ni kɔsan in na tɛ an ka essence sɔngɔ ni an ka gasoil sɔngɔ pompe la a tun ka nɔgɔn ni Côte d'Ivoire ta ye mun b'o kɛ barisa taji n'i taara pompe la sɔngɔ kilancɛ o ye salen de taxe d'assise b'a la TVA b'a la i y'a faamuya donc kabini an y'an ka hɛrɛmayɔrɔ sɔrɔ Mali parce que kɔnɔna dugu don an b'a fɔ k'an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw de ka na n'a ye pour que a kana gɛlɛya parce que taji n'a sɔngɔ yɛlɛla a bɛ don fɛn bɛɛ de sɔngɔ yɛlɛli la le gouvernement bɛ jɛ taxalen dɔw de kɔ walasa a sɔngɔ ka nɔgɔya donc o de ɲɛfɔra OMAPUM ɲɛmaaw fɛ
ko jamana bɛ miliyari 3 ɲɔgɔn de don kalo o kalo pour que a sɔngɔ bɛ min na sisan n'o tɛ a tun bɛ tɛmɛ o kan pewu ko u b'o de don n'a la n'a bɛ fɔ a ma ko subvention parce que sigikafɔ de bɛ kɛ ka jateminɛ e ye kɛn yɛrɛ ye e bɛ na n'a ye e b'a fɔ ko a sɔngɔ ye nin de ye i y'i ka marge fara kan e t'a b'a fɔ non a tɛ se ka feere nin na nin ka ca kojugu donc a b'a prix fixé n'a bɛ fɔ a ma ko prix plafond 875 min fɔra ani 940 min fɔra a tɛ se ka feere o sanfɛ o n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ jamana sɔsɔ a bɛ fɔ o de ma ko prix plafond mais comme concurrence don ni min bɛ fɛ k'a feere o jukɔrɔ n'i taara station d'essence la prix tɛ kelen ye koyi parce que n'a ka di ye min na i b'a min ka nɔgɔ i ma i b'a feere o de la jamana t'a f'i ɲɛna mais a b'a f'i ɲɛna k'i tɛ se ka tɛmɛ min kan donc an b'o o gɛlɛya de kɔnɔ sisan barisa ni taji n'a sɔngɔ yɛlɛla a sɔngɔ bɛ fara fɛn bɛɛ de kan surtout transport parce que ni taji yɛlɛla fɛn fɔlɔ min sɔngɔ bɛ yɛlɛ taji yɛrɛ bɛ don ni sɔngɔ min na fret maritime o de fɔlɔ sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc a bɛ se yɔrɔ min na a sɔngɔ yɛlɛnen de bɛ se yen. Bokar kɔrɔfɔ tɛ n y'o fɔ n ko bi su na n'Ala sɔnna an bɛna faamuyali caman sɔrɔ mɔgɔ plateaukɛla ninnu fɛ minnu bɛ yen voilà kuma b'i bolo. O b'a to Abdala n bɛ ɲininkali min tɛnku e la taji sɔngɔ yɛlɛni min kɛlen filɛ nin ye sisan nɔ mɔgɔw b'a ko gouvernement bɛ subvention kɛ a ko la mais a sɔngɔ yɛlɛnna ka se fo niveau dɔ la a ye maa wɛrɛ dabali ban i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye subvention gouvernement o subvention ko in ani cogo min na taji sɔngɔ yɛlɛnna ka se fo o ni niveau la. ni mɔgɔw y'a mɛn ko subvention peut-être mɔgɔ hakili bɛ se k'a fɔ ko i n'a fɔ gouvernement bɛ wari dɔ de ta k'a di opérateur pétrolier ma. Non, subvention kɔrɔ ye état bɛ jɛ a ka taxe dɔw de kɔ pour que prix min bɛ fixé à la pompe a bɛ se ka kɛ consommateur bɛɛ k'i ɲɔrɔta sɔrɔ a la comme n y'a f'i ye trouver l'équilibre entre le consommateur l'état ani les opérateurs pétroliers état bɛ jɛ taxe dɔ de kɔ o taxe na a bɛ fɔ o de ma ko subvention. Même misali di crise ukrainienne min daminɛ 2022 parce que ni san 5 kɔnɔ état subvention belebeleba 2 de kɛ crise min daminɛ 2022 avec l'Ukraine comme y'a fɔ étape don mais en janvier 2022 état tun bɛ gasoil taxé à 98,45 francs le litre i y'a faamuya mais a tun bɛ super taxé à 124,48 francs le litre crise ukrainienne commencé ka juguya dɔɔni état nana ka jate minɛ ka jɛ a ka taxe dɔ kɔ finalement a bɔra 98,45 la gasoil la ka na 41,24 la donc état jɛra à peu près 57 francs kɔ super la a bɔra 124,48 la ka na 82,36 la donc état jɛra à peu près 42 francs kɔ super la mais crise ukrainienne yɛrɛ juguya a b'a fɔ o ma ko le pic même de la crise o de yɛrɛ b'a dɔn ko état ye effort ba fourni parce que a bɔra gasoil bɔra 41,24 francs na état nana a dédouanement kɛ seulement 1 franc 49 le litre donc état jɛra à peu près 39,75% de kɔ litre o litre gasoil super la a bɔra 42,36 la ka na 1,50 francs le litre la donc état jɛra à peu près 80 francs,86 a jɛra o de kɔ super la. Jusqu'à tel point donc a bɛna 1 franc na état jɛra taxe ba de kɔ pour que vraiment prix à la pompe bɛ se ka kɛ abordable pour le citoyen lambda cogo min mais crise fɛn ta iranienne ta mɛ min na sisan des restructuration des prix là n'i ko k'i b'a jateminɛ état ye prix min fixé sisan nɔ état gasoil taxé sisan nɔ à 208,0 francs le litre. O man ca. Oui mais a jɛra o la fana a jɛra 12,59% de kɔ. Sur le prix sur le litre de gasoil. Et super là, par rapport à des restructurations, état super taxé à 240,84 francs. Donc, mais au label, par rapport à des restructurations, état dirait 20,41% de litre.
yen faamuya donc n'i y'a jateminɛ nin ye Abidjan route de ni 2020 ta min fɔra o b'a sɔrɔ Dakar de dominant yen kosɛbɛ le corridor Bamako Dakar o de tun dominant kosɛbɛ crise ukrainienne bɛ o de concerné mais crise fɛn min filɛ nin iranienne min filɛ nin c'est par rapport au corridor Bamako Abidjan qui est maintenant le dominant yen faamuya donc n'i y'a jateminɛ n y'a fɔ cogo état bɛ jɛ taxe ba de kɔ mais il faut qu'à un certain moment donné mɔgɔw fana ka état fana ka jateminɛ k'a fɔ ni comme il faut le budget reste toujours net de prévision état ti wari wɛrɛ tɛ état bolo ni état ko j'ai un budget de 3 000 milliards en équilibre en recette et dépenses comme 2026 loi de finances b'a fɔ cogo min na a wari bɛ taa ɲini de a tɛ yen bon ni fɛn min ta ɲini n'a tɛ yen ni e b'a ka commencer ka jɛ ka fɛn caman kɔ f'a ka se yɔrɔ dɔ la i k'a kɛ ni hakilisigi fana ye sinon pratiquement i ka budget bi déséquilibré a bɛna finance publique déséquilibré ye parce que e hakili bɛ wari min na n'i y'o sɔrɔ donc finalement projet minnu fana b'i bolo ka financer état la état fanfɛla fɛ o fana tɛna se ka kɛ parce que caman bɛ bɔ état ka sɔrɔ la mais ni état ma kɛ franchement a bɛ gɛlɛya parce que non seulement a bɛ na ni mɔgɔ tɛna se k'o yɛrɛ fɛn carburant sɔrɔ baarakɛyɔrɔ fana tɛ se k'a sɔrɔ comme je l'ai dit le carburant c'est transversal à tout le secteur bɛɛ de mago b'a la forcément donc o y'a kɛ n'a prix yɛlɛla ça risque d'amener n'a ma maîtrise tugunna la ça risque d'amener une inflation généralisée fɛn bɛɛ de prix bɛna yɛlɛ donc il va falloir que a ka kɛ ni hakilisigi ye pour qu'à un moment donné état ka taxes fana ka se ka o préserver opérateur pétrolier fana généralement les opérateurs pétroliers au marché mis sur c'est 60 à 40 francs par litre au lieu de marché yɛrɛ ye fama au bout au kana fait une faible mais en réalité non que 60 francs par litre souvent le super est près 40 francs par litre sur le gasoil au lieu de marché donc il faut que état fana ko préserver sinon o abna que perçu le fana fana bi ko sente ko donc o da que fait paramètre caman bi jate na la ka simulation état ba fo bo ay simulation ka da fo o mappé ay simulation ka dia mais a flé mais même c'est la kuna même c'est la que même c'est la coupe pétrole fana même c'est la coupe jamana don fana fina ba ka choix ko la o de que pire la pompier ok basto bato drame na e fan fala la no ni ngali metewo e la aw transporteur we surtout aw ta kuma ka ca kosebe ne jate ne ke ba ka fo essence prix ele ni min kera avec sababu dobe farami transport ka par exemple caro bo la ni camion bo la wa al sotramo fana bo la duguba konna na ni no donc ni do fara la al sotramo fana prix ga do fara balo ga parce ali na ko tigi min beta anga ke sa ata na wota bangi da kana da suguni krala ba fo ko do fara la sotramo so ga do fara le ga na fana so ga donc pratiquement gelia na fa be fe nga aya ka fo ago ko la kosa na aw be transporteur aw be prix min sigi fe kan donc aw be fo ɲɔgɔn kɔ donc ani a bɛ fɔ mɔgɔw bɛ wari min sara essence la ani aw bɛ min fara a ka ku cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a kuma cayalen don ɲɛfɔli cogo jumɛn de bɛ o ko la kuma to jamana kɔnɔ don bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la sabula kɔsadani n'a ye k'a fɔ hali Sikaso Bamakɔ a kuma cayara. bon mɔgɔw bɛ kuma caman k'a la parce que anw yɛrɛ y'o kɔlɔsi kɛ ni 2022 dɔ faralen carburant kan mankan fɛ covid waati ninnu na donc dɔ farala gasoil kan dɔrɔn hali dɔ fara transport kan dɔrɔn mɔgɔw wulila ka kuma association consommateur fana kumana bon an y'a jira mɔgɔw la a ka gɛlɛn k'a ye ko transporteur bɛ se ka wuli ka dɔ fara transport prix kan sababuya dɔ de bɛ na n'a ye komi an bɛ sababuya kuma la parce que anw yɛrɛ fana ye consommateur de ye anw tɛ fɛ transport prix ka yɛlɛ mais gasoil minnu yɛlɛn dɔrɔn automatiquement a bɛ jouer transport kan komi Mahami bɔra k'a fɔ sisan bateau kunun i kɔrɔ an ka chinois y'an wele an ka fournisseurs ka bɔ Chine ka na Dakar ou bien Lomé k'o ye 3000 et quelques dollars o de fara mobili kelen kelen transport kan o bɛ bɛn ka CFA 2 millions ma à peu près n'o ye transport maritime ye olu y'a fara kan mais n'u y'a fara kan dɔrɔn anw fana bɛ gasoil de ta ka kɛ mobili la pour ka se ka mɔgɔw ta yan ka taa Sikaso ani ka mɔgɔw ta yan ka taa Mopti donc pourcentage min bɛ fara gasoil kan anw bɛ pourcentage kelen de calculer dɔrɔn o de fara transport kan anw tɛ fɛn wɛrɛ fara kan bon o de bɛ bonya mɔgɔw ma dɔɔni parce que zena n'u yɛrɛ farala kan komi Yatara y'a fɔ c'est à peu près 29%. Bon an bɛ se ka yɔrɔ ka kɛ 30% ye bon anw ka transport ni 30% calculé k'o fara yɔrɔ dɔw kan a bɛ gɛlɛya population ma donc an ye mun kɛ sisan komi transport ye
jɛkulu saba de transport urbain n'u b'a fɔ o ma ko dugukɔnɔ mɔbiliw en transport interurbain wali bɛ bɔ yan ka taa Mopti ka segin ka na en transport international o saba de bɛ yen bon n'a daminɛna an bɛ a fɔlɔ transport urbain na parce que o de ka gɛlɛn hali faamaw yɛrɛ ma olu bɛ mɔgɔ ta ka s'u ka baarakɛyɔrɔ la u bɛ taa ka segin kɛ bon an y'a jateminɛ an ni ɲɔgɔn sigi an kumana CNTR la k'a fɔ bon gɛlɛya bɛ yen sisan gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ de la an ka jamana fana ta ye a damana ko wɛrɛ tuguni donc an ka dɔ fara prix kan an ka kɛ ni hakili sigi komi Magali y'a fɔ cogo min prix min bɛ di transport la prix daminɛ bɛ yen camancɛ bɛ yen n'o ko prix placé plafond bɛ yen bon gouvernement prix min hali gouvernement sigira ka kuma prix min na 2022 an ye index min dilan ni prix bɛɛ b'o kɔnɔ u ye plancher min d'anw ma o la an ye baara daminɛ an ma se ka hali se o ma. mais plancher jumɛn lo plancher ka daminɛ par exemple sisan u y'a fɔ sisan ka bɔ yan ka taa Sikaso ka daminɛ 1000 na 1200 1000 400 1600 i mana kɛ cogo o cogo gouvernement ka dan i tɛ se ka tɛmɛ 1600 kan Bamako Sikaso 8000 francs o ye plafond ye i mana kɛ cogo o cogo i tɛ se ka tɛmɛ o kan i kana tɛmɛ o kan bon ala kɛ jeune na o min bɛ bolo 2022 donc ni nali sisan an y'o mɔgɔ ma sisan aw b'o prix min n'an tun ma deli k'o appliquer donc aw bɛ dan o ma ni kan ka fara kan ka k'a ka san n'o 29% ye a y'o to yen o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ o ye anw ka dama ni ɲɔgɔn cɛ concurrence ye e y'i ka compagnie créer ko prix bɛ réservé Mali la e bɛ se ka mɔgɔ ta 1400 i b'a dɔn k'a fɔ bɔ yen ka taa Sikaso ne bɛ se ka ta 1200 mais gouvernement ko aw ma kana tɛmɛ 1600 kan donc an bɛ ka baara kɛ n'o ye bon an y'a ye dɔw kun tɛmɛra kan mɔgɔ ma tɛmɛ a kan sisan car bɛɛ bɛ ka mɔgɔ ta an bɛ ka bɛɛ contrôler maximum bɛɛ bɛ ka ta 1600 o prix dira ma gouvernement bɛnn'o kan depuis 2020 bon augmentation min kɛra sa carburant na an ma mago la bon Sotrama an y'a kɛ an ye dɔrɔmɛ 10 de fara Sotrama kan ka bɔ par exemple ka bɔ Moribabugu la sisan ka taa Arayida la n'o tun ye 40 an k'u ma a b'a kɛ 50 ni yɔrɔ min ye ka bɔ Sanakɔrɔba ka na dugu kɔnɔ n'o ye 60 ye a bɛ dɔrɔmɛ 10 de fara a kan ka kɛ 70 ye parce que an b'o kɛ mun na an ye jateminɛw kɛ 2022 an ni gouvernement bɛnna yɔrɔ dɔw kan an y'a ye dɔrɔmɛ 5 segin b'o la par exemple ka bɔ yan ka taa Moribabugu la ka taa dugu kɔnɔ n'a kan ka kɛ 55 ye an b'o bɔ a ye dɔrɔmɛ 5 bila parce que warimisɛn segin o fana mankan bɛ kɛ Sotrama kɔnɔ fo bugɔli bɛ y'a la bon an b'a kɛ 50 ye olu de an y'a kɛ 55 ye bon donc an fana yɔrɔ dɔ la fana ni 55 don an bɛ bɔ bon an b'a dafa 60 la parce que dɔrɔmɛ 5 seginni a ka gɛlɛn mankan b'a la donc an bɛ ka o de kɛ sisan k'a fɔ bɛɛ ka dan dɔrɔmɛ 10 ma Sotrama na foyi ma fara a kan ka tɛmɛ o kan bon min ye transport interurbain an y'a daminɛ o la 100 ka na 200 ka na 400 international an bɛ Sotrama o urbain ye taxi fana b'o la bon taxi an y'olu bila bon i mana bɔ k'i bɛ taa Moribabugu la taxi mana wuli n'a y'i sɔrɔ Jelibugu la komi olu tɛ jɔyɔrɔ kelen tuma dɔn i n'a mana discuter ka bɛn min ma a bɛ bɛn o la a bɛ taa e bɛ se ka bɔ ne bɛ taa Arayida la n bɛ taa 300 ne tɛ se 200 de bɛ ne bolo an ye taxiw ta bila o contexte kɔnɔ olu ta o ye olu b'u ka prix discuter u yɛrɛ ye donc maintenant min ye transport interurbain ye ka bɔ yan sisan par exemple ka taa Kɛɲɛba yarɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sira man ɲi mobili tɛ hali mobili kura n'i y'a san bi i tɛ se ka voyage kelen kɛ Bamakɔ Kɛɲɛba n'i ma lamɛnnisɔrɔ kari i bɛ zimɛli kari mobili kura donc an ka 2022 prix la an tun bɛ ka mɔgɔ ta o la 2400 ka taa oui plafond o tun ye 2600 an b'o bɔ sisan aw bɛ min fara o kan aw kana tɛmɛ 200 kan waaye an bɛ calcul kɛ toujours i taara min fɔ pour que an kana bɔ 30% in kɔnɔ donc 200 bɛ fara a kan o y'o ye bon n'o ye transport international ye c'est comme ça o fana bɛ ten ni min ye ka bɔ yan ka taa Abidjan ni o tun ye 2800 an b'a essayer
ka 200 fara o kan. Nana Abidjan wafla kata Bamako Abidjan wafla wa wafla ani 800 ka bɔ Bamako ka taa Abidjan 1200 km de long. Ouais, ça fait 14 000 francs. Ni 14 000 francs do ay me flare faraka wa. Ni 14 000 francs abi keme flare faraka. Pour que an na bɔ 30% kono. An bɛ keme flare. Mais ni wa duru de do. Ni wa duru do an bɛ se ka keme naani faraka. Est-ce que carrément ne tunda o la ko? Parce que an bɛ se ka keme naani faraka. OK, d'accord. An bɛ se ka keme naani faraka. Bon o ye volet voyageur ye. Sotarama ni fɛn o voyageur la. O min ye marchandise ye. Mali kɔnɔ yan. An ye jateminɛ min k'u la an ye marchandise min ta par exemple ka malo ta ka bɔ Ɲinɔ ka na n'a ye Bamako marchandise la o ye transport interurbain ye donc an ye 600 k'a daminɛ 400 ka na 600 an y'o fara o tɔni kelen kan bon min ye international ye ka bɔ Dakar ka na Bamako an ye 1000 fara o tɔni kan ni tɔni ye par exemple kɔrɔlen kun ye 12 ou bien 13 ye an ye 1000 fara a kɛ 14 an ma tɛmɛ o kan o bɛɛ la toujours an bɛ calcul kɛ 30% kɔnɔ pour que an kana yɛlɛ sanfɛ ni farala gasoil kan an b'o de fara transport kan est-ce que y'a faamuya voilà. Bɔgɔrɛ i b'a dɔn voilà mais an bɛna segin ka na kan parce que bi moi je vous félicite parce que bɛɛ de kuba la parce que a kuma cayalen don mais faut que a ka walawala an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na merci ka mɛ basi. Ok basi tɛ Kone o b'a to ni nasɔngɔ kɛra jamana kɔnɔna na État ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ min b'a to a kɔlɔlɔ kana se jamana kɔnɔdenw ma. I ni ce ka o ɲininkali la ni nin nasɔn kɛra n'o ye taji sɔngɔ yɛlɛli ye ka bɔ a dakɔrɔ la ka dɔ fara a kan ne b'a dɔn État seko ma k'a la sinon a tun bɛ jija dɔ kana fara a kan a tun bɛ dakɔrɔ min na prix nana yɛlɛ k'a taa sa yɔrɔ la fo kana se Mali la ale tun bɛ subvention min kɛ ka kɔrɔ hali n'a y'o to a nɔ la u t'a bali dɔ kana fara a kan o de y'a to dɔ farala a kan o ye fɔlɔ ye a bɛ se ka min kɛ sisan o ye ka a ka subvention a yɛrɛ bɛ jate bɔ k'a lajɛ a bɛ se ka min ta a ka saliw na k'o bin walasa an ka to hakɛ la n b'a dɔn o de kɛra fɛnɛ mais o tɛ dɔn bari an t'o o détail bɛɛ dɔn sisan bari o n'a ta o ta dɔ farala essence ni gasoil kan i ye n faamuya maintenant État kan ka mun kɛ sisan ka subvention to a nɔ la o ye fɔlɔ ye n'a bɛ se ka dɔ fara subvention kan walasa jamanadenw ka lafiya o fana ka ɲi État ka baara filanan ye min ye o ye ka jate minɛ ka an kɔlɔsi dɔ farali min kɛra taji sɔngɔ kan a kɛra gaziol a kɛra essence ye o an kana o kɛ bololaminɛ kala ye walasa ka an bɛ baara min na an bɛ sanni feere walima ka mako min ɲa maliyɛnw ye n'o ye transport b'o la par exemple an kana na a ka bolomayiri ka fɛnw da gɛlɛya ka taa hakɛ la taji yɛlɛni ma se hakɛ min na o jate kan ka bɔ sira min kan o ye cadre de concertation ye cadre de concertation bɛ secteur bɛɛ la a kɛra transport ye o a kɛra jago ye o a kɛra min bɛ minɛn dilan o secteur industrie o a prix n'a prix bi fixé gouvernement b'i sen don a la le marché est libre ça c'est vrai c'est-à-dire que olu fana baara fɛn fɛn b'i kɛ yɛrɛ ye la kɛ yɛrɛ ye ma daminɛ k'i ka bin ta i kan ka baara kɛ ka tɔnɔ sɔrɔ mais i ka tɔnɔ in fɛnɛ e man k'o sama ka se yɔrɔ la min bɛ jamanadenw degun misali la n'i ye jibidɔn ta sisan jibidɔn in bɛ dilan usine min na minɛn caman bɛ don a la mana bɛ don a la adamadenw bɛ sara ka taa baara kɛ o fana bɛ baara kɛ ni taji ye donc n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛna se musaka buteli kelen musaka bɛ bɛn min ma o jate dɔnnen don n'o jate dɔnnen don ni essence ye walima gasoil
o fɛn dɔ ye maa t'a bɛɛ ye ni essence da nana gɛlɛya sisan de 30% walima gasoil nana gɛlɛya sa 30% i tɛ se ka buteli kelen da yɛlɛma ka de 30% ni essence nana gɛlɛya sisan 100 sara la ka gɛlɛya ka se 30 ma e tɛ se ka 30 bɛɛ boli buteli kelen kan jate de kan ka bɔ an bɛ segin n'i bɛ buteli ba caman dilan i bɛ bɛɛ dilan da min na o da de bɛ fɔ essence ka farankan in o nana ni gɛlɛya lase a ka baarakɛda ma ka se hakɛya jumɛn na o fana da b'i dɔn n'o kɛra a bɛ segin jatew kan ka a lajɛ sisan ka an ni gouvernement bɛ bɛn a la o la ni anw ma nin fara a kan sisan an bɛ bin sɔrɔ u b'a lajɛ gouvernement b'a dɔn o la fana ko effectivement ni nin ma fara a kan u bɛ bin ta donc o de kan ka kɛ gouvernement ka baara ye ka kɔlɔsili kɛ d'abord ka bin ta n'o ye subvention ye walasa an ka se ka fɛrɛ ka kɔlɔsili kɛ fɛnɛ faranga min kɛra taji la nin a kana mɔgɔw ka a faranga n'a a y'a to e bɛ baara min na faranga nana to ni e ma faranga ni jate minɛ k'a fana fara i ka jagofɛn walima i ka baarakɛda sɔrɔfɛn sɔngɔ kan i bɛ bin ta i kan ka dɔ fara a kan mais dɔ fara kan ka kɛ hakɛ la o hakɛ u ni gouvernement de kan ka jɛ k'o de jateminɛ gouvernement kan ka to ka gouvernement ka mɔgɔw kɔlɔsi ka kɔlɔsiba kɛ ni kɛn yɛrɛ ka baara a kana bin ta a k'a ka tɔnɔ sɔrɔ mais a ka tɔnɔ in fɛnɛ a kana dama tɛmɛ a kana kɛ kɔlɔlɔ ye jamanadenw kan o de ye gouvernement ka baara ye ne ka jate la. ok parce que mɔrɔ ma makalu n bɛ na e fɛnɛ ma o ɲininkali kelen n b'a tɛnku e la parce que an y'a fɔ nin taji sɔngɔ yɛlɛni a kɔlɔlɔ bɛna bonya secteur caman kan kosɛbɛ par exemple n ye exemple yɛrɛ ta forontobani ka bɔ bagineda ko ka taa sugunikura la min bɛ a bila ka sotarama kɔnɔ ka taa a bɛna ko dɔ yɛlɛnna fɛn sɔngɔ kan n'a kun b'a sɔrɔ 20 den 3 ɲɔgɔn na o bɛ se ka den 2 dɔrɔn feere dɔrɔmɛ 20 tuguni donc e yɛrɛ ka ye ta la i ta kan ka mun de kɛ min b'a to kɔlɔlɔ in kana se ka bonya jamana kɔnɔdenw kan. ni ce i ka ɲininkali la je crois que a ɲɛfɔra cogoya min na n jɛ ɲɔgɔn fɛ ma ɲɔgɔn na n'i ye jamana ka sɔrɔ la ye mali yɛrɛ ka sɔrɔ n'i y'a ta bakuruba la n'a bɛ fɔ a ma ko PIB produit intérieur brut kɛmɛ sara la 60 o bɛ bɔ min na sanni feere an bɛ minɛn minnu feere kɔfɛ ani an bɛ minɛn minnu san kɔfɛ an bɛ minɛn minnu feere kɔfɛ a bɛ fɔ olu de ma exportation sanu b'o la kɔɔri b'o la lithium b'o la baganw b'o la an bɛ minɛn minnu san kɔfɛ an bɛ fɛn min san kɔfɛ ni fɛn bɛɛ ye maliyɛnw san o san o ye taji de ye an bɛ fɛn fɛn san kɔfɛ 100 sara la 30 sanfɛ o ye taji n'a ɲɔgɔnnaw ye a bɛ fɔ min ma produit dérivé après n'o bɔra la machine n'o bɔra la a bɛ fɔ minnu ma ko intrant o ye produit chimique ani produit intermédiaire ye n'o bɔra la balo min bɛ san kɔfɛ san o san a ka ca ni miliyari 500 ye n ye produit fɛn fɛn fɔ san nin bɛɛ bɛ don de ni taji sɔngɔ yɛlɛ la dɔ bɛ fara nin bɛɛ sɔngɔ kan a donni sara kan aw bɛ mun kɛ jamana sɔrɔ la a bɛ dɔ bɔ jamana sɔrɔ la filanan an ka baarakɛda dɔ bɛ yen cɛkɛda dɔ bɛ yen direction générale de la douane wagadenba dɔ de bɛ jamana bolo a bɛ fɔ a ma budget d'état jamana ka sɔrɔ a n'a ka musakaw an ka sariya sunba de ko jamana ka kan k'a ka sɔrɔ a n'a ka musakaw k'olu labɛn yanni san kura ka yɛlɛma donc 2026 wagadenba in labɛnna 2025 conseil des ministres b'a labɛn k'a bila ka taa wasabulon na n'olu y'u bɔra kɔrɔ tan ka yamaruya di a bɛ taa jamana ɲɛmaa fɛ yen ale b'i bolo nɔ kala n'a bɛ fɔ a ma ka promulguer n'o kɛra janvier kalo tile fɔlɔ a bɛ kɛ loi de finance initiale a bɛ daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ fo décembre kalo tile 31 jamana ka musaka n'a ka sɔrɔ bɛɛ b'o ko de kɔnɔna la loi de finance les recettes budgétaires et les dépenses budgétaires. 600 wagadenba in san 2026 musakaw bɛ bɛn miliyari 3
kɛmɛ duuru bi wolonwula ani seegin 3578 milliards de francs CFA sɔrɔ bɛ bɛn milliards ba saba ani bi duuru ani seegin 3058 milliards de recettes budgétaires jumɛn ka ca ni jumɛn musakaw man ca ni sɔrɔ yan o danfara ye joli ye miliyari kɛmɛ duuru ani dɔrɔmɛ mugan a bɛ fɔ de ma ko déficit budgétaire donc jamana ɲɛmɔgɔw bɛ taa o juru ta de pour que sɔrɔ ka kun musakaw la parce que n'i ka musaka ka ca n'i ka sɔrɔ ye dɔ b'a jɛ f'i ka taa wari ɲini yɔrɔ dɔ de k'a dafa a bɛ fɔ de ma ko dette publique donc dɔ bɛ fara o kan o bɛ juru ta wa tɔnɔ de fana bɛ o juru fana kan i y'a faamuya mais sisan an bɛ fiscalité ko la an y'a ɲɛfɔ n'anw ka taji feerelaw n'u taara u bɛ taji ta kɔfɛ u b'a donni u nana ye musaka fɛn fɛn b'o fara kan donni sara b'o la stockage sara b'o la chauffeur sara b'o la banque ka fɛrɛw b'o la u mana n'a ye dugu kɔnɔ u b'a dédouaner n'u y'a dédouaner u bɛ na n'a ye station na n'a nana station na u b'u ka tɔnɔ fara kan a bɛ fɔ o de ma ko prix à la pompe sisan gouvernement bɛ sigi k'a lajɛ gouvernement kalo o kalo dɔgɔkun naani o dɔgɔkun naani gouvernement bɛ sigi de ka jateminɛ taji sɔngɔ yɛlɛla wa a jiginna de fɛn fila kɛra n bɛna dati di mɛ mɔgɔw ɲinana mɛ o kɛra a ma mɛn o san 2024 octobre kalo tile 11 taji sɔngɔ jiginna dɔrɔmɛ 10 gasoil ni super mɔgɔ si ma kuma fɔ mars kalo tile 25 san 2025 taji sɔngɔ jiginna dɔrɔmɛ 5 gasoil ani essence donc 2024 ni 2025 taji sɔngɔ jiginna ni 15 de ça dépend de la conjoncture internationale prix bɛ yɛlɛn ka jigin parce que sanni feere don diɲɛ sugu in de bɛ o de bɛ prix de mais taxes fana o de b'a dafa donc pour que kana mon frère ka kuma la an ni Burkina cɛ tiɲɛ na dɔrɔmɛ 5 de bɛ an ni Burkina ka danfara de b'an ni Burkina ka essence sɔngɔ cɛ mais min bɛ gasoil danfara min bɛ an ni Burkina ka gasoil sɔngɔ cɛ ka ca ni 40 ye o ye ne kɔni na fili mais ne ye jate min minɛ kɔlɔlɔ dɔ de bɛ jamana da la banbagaciw ye tiɲɛni min don an ka jamana kɔnɔ tajibɔlaw n y'a ɲɛfɔ an na tajibɔlaw ye maliyɛnw de ye ni camion dɔ jenina tiɲɛni bɛ don maliyɛn dɔ de kun tiɲɛni bɛ don jamana de fana ka sɔrɔ la mais an ka cakɛda min bɛ yen ko direction générale des douanes n ye jamana sɔrɔ min fɔ miliyari 3058 miliyari miliyari 350 ni 8 ale jɔyɔrɔ recette fiscale barisa impôt douane domaine trésor dette publique olu bɛɛ de bɛ na ni nafolo ye ka kɛ ka jamana ka sɔrɔ dafa donc miliyari 350 kan olu jam service duuru ye min fɔ olu jɔyɔrɔ ye miliyari 2,771 2771 milliards en recettes fiscales nettes o la direction générale des douanes ale ye niyɔrɔ ye 936 milliards 936 milliards pardon miliyari 936 ɔ n'a fɔra sisan ko subvention bɛ kɛ ko dɔ bɛ bɔ tipu la ou bien dɔ bɛ bɔ TVA la o kɔrɔ ko dɔ bɛ bɔ impôt ka sɔrɔ la ou bien dɔ bɛ bɔ douane ka sɔrɔ de la donc 936 milliards min fɔ miliyari 936 ani 36 la fɔra ko douane ka na ni min ye ni dɔ bɔra taxe douanière la o tɛ sɔrɔ bilen n'o ye douane m'o sɔrɔ o ye dɔ bɔlen jamana ka sɔrɔ la mais o bɛ compenser cogo di wa an ye crise laban min sɔrɔ énergétique ni banbagaciw tun kɛlen bɛ ka sira tigɛ n'u tun bɛ ka tiɲɛni don taji donni n'an ka jamana kɔnɔ taji tun bɛ sɔrɔ dɛ sira de tun man ɲi donc fo ka lakana tun ka sabati pour que taji ka se ka don bon o wari minnu donn'o la o n'a ɲɔgɔnnaw donc ni i y'a ye situation régularisera c'est que fɛɛrɛ dɔw de donna la mais o ye min yira k'a fɔ ko jamana fanba bɛ marché gasoil de la n'o tɛ ne yɛrɛ kabiri nin y'a san 30 ni kɔ ye ne bɛ nin fɛn ninnu kɔlɔsi
gasoil sɔngɔ ma deli ka yɛlɛ taji essence sanfɛ fɔlɔ n y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka ye a ma deli ka kɛ mais n'i ye filiw jateminɛ n'i ye gasoil fili ni essence fili ye i b'a dɔn k'a fɔ kelenw tɛ quoi donc sɔrɔ de bɛ kɛ gasoil la sisan jamana ta fɛ ani taji feerelaw ta fɛ ka tɛmɛ essence ta kan parce que transport en commun transport lourd équipement lourd olu bɛɛ ka taa ni fɛn fɛn bɛ boli kosɛbɛ taxi wo olu bɛɛ bɛ marché gasoil de la donc gouvernement ka sɔrɔ b'o o de la jamana ka sɔrɔ b'o gasoil de la kosɛbɛ ka tɛmɛ essence kan parce que essence sannaw man ca k'olu bɔ je crois que o ye ne ka explication ye mais an m'an jɔ jamana ɲɛmaaw k'a ɲɛfɔ. d'accord Abdallah tiɲɛ don an y'a mɛn fana ko stock ko 45 jours ne ma se ka o quality ba fili i bɛ se k'o da dɔ la est-ce que a bɛ se ka crise fana nɔgɔya wa. yɛrɛ ni ka dɛrɛ o bɛ jamana nin kun cɛ fɔlɔ c'est à dire que subvention ko min filɛ nin fo k'a ka filɛ ji ɲɛma jɔlen don parce que justice sociale ba t'a la kosɛbɛ c'est fantan faama bɛɛ bɛ taxe prix kelen fantan faama montant kelen de bɛ fara a bɛɛ ta kan i y'a faamuya donc il faut que o yɔrɔ ka jateminɛ dɔɔni k'a fɔ état ka se les couches les plus vulnérables sɔrɔ bateau minnu état fana k'a filɛ ka olu ka mɔgɔw to dɔɔni sira dɔ misaliya d'a ma voilà exemple ma surunya ye min ye o ye ala ma hinɛ i bɛ ka la ka i bɛ ka to fanga la énergie ta sira fɛ courant ta sira fɛ i bɛ ka ye subvention dɔ mɔgɔw ye courant ko la unité di mɔgɔw ma courant ko la yawa plan covid a y'a di mɔgɔw ma mais a kun bɛ jateminɛ par exemple la facture moyenne c'est san kɔnɔ i bɛ facture joli sara ma a moyenne a bɛ se ka kɛ 10 000 francs ye a moyenne bɛ se ka kɛ 20 000 francs ye a moyenne bɛ se ka kɛ 60 000 francs ye en fonction de la moyenne minnu sebaatɔ minnu i b'a sɔrɔ olu tun bɛ min sɔrɔ a la sebaatɔ minnu olu tun t'a sɔrɔ a la o ye justice sociale ye o i y'a faamuya donc il faut que nin yɔrɔ fana a ka jateminɛ. mais dɔw b'a kan to ko waati tɛ kelen dɛ. non waati ko t'a la o i y'a faamuya nin fɛn nasugu min filɛ nin ye il faut k'a ka jateminɛ k'a fɔ ça va être un peu difficile parce que pompe la i tɛna se ka taa jɔ nin ye fantan ye nin ye faama o dalu jumɛn b'i bolo mais effectivement faut à moins qu'il y a fɔ i ka kɛ certificat d'indigène ta mairie la i ka yɛlɛ n'o y'i bolo n'i sera essence ta yɔrɔ fana ka gɛlɛn. bɛɛ tɛ kuma ye voilà. non a ye kuma tɛ dɛ n b'a fɛ ka f'i ye il faut que état ka sira réfléchir sira dɔ k'a fɔ stratégie dɔ la pour vraiment les couches les plus vulnérables olu fana ni couches favoriselenw ka u bɛɛ ka taxer fɛn kelen na quoi il faut une sorte de justice sociale i y'a faamuya ça c'est très important deuxièmement bɛ min fana fɔ a ka gɛlɛn parce que le carburant représente un tiers des importations du Mali pour vous dire que l'importation du carburant ça représente un tiers de nos importations donc en 2024 le Mali a importé 2 665 706 litres de carburant a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan gazole tɔ la carburant essence tɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan le Mali a importé ala o don a fɔra conseil ministre la a validé conseil ministre la 2 665 105 706 litres et 2025 min kan ka officialiser a tɛmɛ kosɛbɛ le Mali a importé à peu 2 837 683 022 litres i y'a faamuya donc dɔ yɛrɛ farala kan en réalité vous comprenez donc ça veut dire que importation bɛ carburant na il faut que a ka jateminɛ dɔɔni pour que parce que opérateur pétrolier minnu fana filɛ nin ye olu fana bɛ dɔ sɔrɔ a la ka tɛmɛ secteur tɔw kan kosɛbɛ parce que non seulement ka marge bénéficiaire min bɛ yen les 60 à 40 francs par litre bi mɔgɔ tɛ k'o la ni taxe fana benna ka fara kan a bɛ n'a fɔ du bénéfice de fana sɔrɔ par rapport aux autres secteurs i y'a faamuya donc o fana yɔrɔ ka jateminɛ donc il faut falloir de temps en temps aussi état fana ka essayer ka jateminɛ an ka moyen fɛn par exemple ka essayer ka les véhicules hybrides la ka se ka o fana favoriser c'est mun bɛ gaz ni essence ta ɲɔgɔn fɛ et puis ka se biocarburant fana ka se ka o stratégie fana jateminɛ u bɛ se ka substituer essence fana na il faut de plus en plus an ka réfléchir transition énergétique min fana na par rapport à ça parce que n'an ka le tout carburant la finalement n'an ma a dabila ça risque même de plomber notre économie
aujourd'hui, on le sent aussi. Parce que, comme on le dit, le carburant est transversal à tous les secteurs. Même on maîtrise tout naturel, ça va non seulement compromettre les recettes de l'État, mais aussi compromettre aussi la réalisation des objectifs des projets de l'État aussi. Il y a un formulaire. Il faut que une réflexion qu'on porte au Congo. Donc, il y a une question qui est 45. C'est effectivement, une crise, on a une capacité de stockage qui peut tenir que 2 à 3 jours. Il y a une crise immédiate. Et c'est pour cela que l'État a été mis au conseil des ministres là, qu'un projet de décret d'État pour que maintenant, sur la sécurité de conseil qui puisse tenir 45 jours. Mais je tiens à préciser qu'effectivement, à projet, ça date de 2015 en réalité. Ça date de 2015. Précisément le 24 août 2015 à décret Tara. Voilà, Yatra. C'est voilà, pour le les décisions depuis 2015. Les décisions à décret, il y a des reprisées le 24 août 2015. C'était fait en fait de telle sorte que à peu près 500 millions de litres sont. Mais peut-être que le financement a dû poser problème. Non, ça veut dire que si moi j'ai bien compris, on nous met à début 2015. Pourquoi on dit Cocoraté. Mais il fait Cocoraté. Il fait Cocoraté. On était fait Cocoraté. D'accord. Il y a fait que la date fiée à Faraka. Conseil des ministres le 24 août 2015 a décrété. Et nous qui va ça va à peu près 500 millions de litres. Nous qui va capacité soukaji à dépôt quand là à carburant fanakala carburant à bere ka jeta yin ka pour les mines les unités industrielles consommation domestique ko be ça va te coûter à peu près 600 milliards de francs CFA. D'accord. 600 milliards de francs CFA. Voilà. Donc fin de humanitaire faut financement ka nyinde parce que y a fait un budget be tugomina un budget de recette fiscale en réalité il y a formé ka faut comme sur le worké wala ki nya fo mo ami féminin ni anga mini recette famba bi bo mini fauna bon à tisser qu'à là-bas les mines ont une durée de vie limitée il va falloir qu'il y ait un fondamentaux de là il faut amener ou ça c'est l'agriculture l'élevage la pêche fanga c'est au fondamentaux de là parce que quand la seconde voilà on est fana bambou et ben le chômage bambou ni on est parce que l'agriculture avec grand agriculture va entrer ko do na pala entrer ka do na bala toujours le fait que nous il y a une formation professionnelle ou ta une formation professionnelle basée uniquement sur le secteur tertiaire, transit, secrétariat de bureau, banque, emploi de commerce. Mais en réalité, à Fachite, les secteurs prioritaires de l'économie, les clients porteurs d'emploi, en la formation professionnelle de Oluka. Il y a un format. Donc, il faut que au fondamental de là, car l'agriculture avec grand accord de base, sinon, il durée de vie de là, à quelle chose il y a ni l'économie basique au cas, à ce de la ni ou qu'à durée de vie banabie. Et bien, au milieu de Jamako, il va remplacer nous. D'accord. Bien format. Il faut qu'on réfléchisse l'occasion. Donc, sécurité militaire, comme il y a fait, ça date du 24 août 2015, à décret Tarassou Ibeka, mais malheureusement, à Massek a réalisé, ça peut pour une capacité à peu près 500 millions de litres. Il n'y a qu'à faire à Djossara, à Nika, à Fak carburant, tout catégorie confondu, Jetaïn, mine, pour les carburants pour les mines, pour les industries et pour la consommation domestique, à peu près à Kubuta jusqu'à 600 milliards. Mais est-ce que il y a un mouvement 45 est-ce qu'il y a une solution à la crise de l'eau? Bon, à la solution définitive, tant qu'il y a un pétrole produit. Donc, ça peut être une solution temporaire. Mais, après, il y a des crises et répercussions qu'on a de façon immédiate. Vous pouvez aller là à l'international immédiatement à répercuter sur le coût à la pompe. Donc, après, en permettre pendant un temps, par exemple, aux répercussions qu'on a. Il y a un fameux. Donc, après, à différer des solutions, c'est un bon fameux. Il y a un fameux. Mais maintenant, ça a été de façon immédiate. Mais, 45 jours, nous, puis on allait encore attendre un peu pour qu'il le prix à la pompe. Après, il y a tout. D'accord. Voilà. Ok, donc regarde, tu prends notre 2015, d'accord, Dra, amenez fait parce que comment de fort, comment d'amener, enfin amener dans 45 jours nous connaît, et beaucoup Mali, Burkina, bon donc maintenant on m'a dit quelque chose que société d'État, ma consommation pimou, Sonabi, bon, ani au Louvé, au café Moufa, mais on fait au tiers, donc allez Moufoni, c'est que Aga Guerre, est-ce que soit vous c'est la bonne. Bon, Mali parce que nous avons gazole ko jateni. Gazole ni jeni ko sobe.
comme Yatara bɔra k'a fɔ cogo min n'i y'o bɛɛ b'ale de consommer hali citerne min fana bɛ taa carburant ta ka na olu de bɛ gasoil de jeni donc ale ka consommation ka bon kojugu car kelen o kelen ka bɔ yan ka taa Mopti aller retour an bɛ 540 litres de jeni 540 litres car kelen o jeni bon car joli bɛ bɔ yan par jour ka taa Mopti car joli bɛ bɔ yan par jour ka taa Kucala Sikaso Keɲeba n'i y'a jateminɛ a ka ca kojugu donc comme on de bɛ gasoil consommer kosɛbɛ toujours anw ma hakili to a la parce que bɛɛ danfaraba tɛ anw ni Burukina cɛ kosɛbɛ n'i y'anw ni insistera yɔrɔ kan comme a yɛrɛ nana fɔ vraiment 200 vraiment a cayara parce que n'a kuma fɔra dɔrɔn a tɛ don mɔgɔ hakili la mais a bɔra ni y'a dalu dɔ ye oui a bɔra ni dalu min ye k'a fɔ ko état de bɛ carburant gérer Burukina on est d'accord o yɔrɔ ninnu bɛ yen o bɛ se ka kɛ différence de prix min kan ka y'a ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka o yɔrɔ bɛ yen mais n'i taara n'i donna ni ɲɔgɔn cɛ o de cayara kojugu o de ma faamu quoi o de ma faamuya parce que anw bɛ calcul min kɛ comme anw transporteur ye n y'a fɔ cogo min Ouaga Abidjan c'est 1000 et quelques kilomètres Bamako Abidjan c'est 1000 et quelques kilomètres an bɛɛ bɛ taa bureau bɛɛ bɛ taa ta raffinerie la Côte d'Ivoire an bɛɛ ka citerne ye mobili sugu kelen ye an bɛɛ b'a ta yɔrɔ kelen an bɛɛ bɛ min bɛ na anw bɛ na yan olu bɛ taa Burukina donc n'a fɔra ko Burukina ka carburant ka nɔgɔn ni anw ta ye bon vraiment a bɛ gɛlɛya anw ma kosɛbɛ ni dɔrɔmɛ 10 don ou bien 20 don an b'a faamuya mais n'a sera 40 ma anw tɛ se k'o faamuya tiɲɛ parce que fo état fana k'a fɔ anw ye carburant bɛ san da min na Côte d'Ivoire a tun feere 60 ni kɔ de bon citerne b'a doni ka na a mana caya cogo cogo prix plafond a tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 20 kan litre kelen transport ka na yan donc n'a mina douane 45 litres douane kan ka taxe joli min a la o dɔnnen don bon maintenant sa état jɛnna joli ko o la donc jusqu'à présent o de ma fɔ fɔlɔ état jɔra joli ko parce que ko état y'a ka fɛn renoncer a ye jumɛn de renoncer an fɔ o de ɲɛ parce que an bɛ carburant san sɔngɔ dɔn an b'a transport dɔn ka na a dɔnniya an b'o dɔn gouvernement ka jɛn na an y'o dɔn sisan productigiw u ka fana ka bénéfice kan kɛ min ye litre kelen na o fana jate dɔnnen don mais anw bɛ se ka tɛmɛ Burukina kan cogo di fo 40 a ti dɔn hakili la quoi mais Darawo a ye commission mun sigira nin o an b'o o kuma ɲɛfɔ ɲɛna wa n'anw prix dilan san o san anw tɛ girin ka prix appliquer fo ni gouvernement ka sigi ka kuma an b'an ka tutelle wele fɔlɔ n'o ye ministère du transport ye an b'a fɔ bon carburant kɔni yɛlɛnna bon jamana ko de don anw kɔni hakilila dɔw ta min b'a to population tɛna bɔ ka mankan ci min b'a to anw fana tɛ kana baara kɛ bin na an b'o calcul de kɛ pourcentage min farala kan an t'o ta n'an ba tilala baara la secrétaire président de ministre wele k'a fɔ bon anw tilala baara la bon ministre bɛɛ wele a bɛ association de consommateurs wele a bɛ pétrolier wele a bɛ mɔgɔ dɔw conseil la a bɛ wele awɔ an bɛna sigi bon secrétaire ye prix min dilan a filɛ nin ye donc an b'a ta 1 à 1 transport urbain na ka taa interurbain na ka taa international la volet passager ani marchandise ani hali bɛɛ min b'a la hali spirosiw b'a la min ye ɲɛgɛn sanwó-olu an b'a bɛɛ de calcul kɛ ka taa jira ministre la donc a fana ka conseil b'a lajɛ an bɛ jɛ k'a lajɛ transporteur nin yɔrɔ an kɔni hakili la nin ka ca malgré an ma se plafond ma mais an bɛ fɛ aw ka dɔ bɔ nin yɔrɔ la an b'a dilan ten fo k'a ɲɛ donc ni ministre y'a ka accord di an bɛ sɔrɔ k'a appliquer mais fɛn kelen fɔ o kɛra an sigira ka kuma semaine passée a ye n filɛ ka structure fɛn o fɛn fɔ madame ministre ye nin bɛɛ wele ka na an n'a bɛɛ sigi salle kɔnɔ bɛɛ ko vraiment baara in ɲɛna mɔgɔ si ma sɔrɔ hali association de consommateurs min ye prix contesté tellement a dilancogo ɲɛna a kana digi population na donc mais dɔ bɛ salle kɔnɔ ale ko de ko ni prix augmentera carburant na ko transporteur k'u patienter jusqu'à 2 semaines 3 semaines e bɛ ko mon frère o bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ se ka kɛ e ko état ko k'aw m'o kɛ an tɛ se k'o kɛ parce que ne bɛ carburant san prix min na ka taa Mopti ka segin ne b'a san dali immédiat car kan ka taa Mopti sini ne ye carburant san bi segin ani dɔrɔmɛ 4 940 francs ko na tila ka taa mɔgɔ ta 9,000 francs ka taa Mopti ka segin n'a ye
o ma jɔn b'o pertita an tɛ se k'o ta o donc n'o de don État k'a fɔ pétrole n'u bɛ communiquer kɛ télé la u b'a fɔ bon prix min filɛ nin n'a bɛna fɔ a bɛna fɔ sisan télé la pétrole kana appliquer fo dɔgɔkun 2 donc n'o fɔra sisan aw fana bɛ se ka baara kɛ o la ka se dɔgɔkun 2 ma parce que dɔgɔkun 2 bɛ kɛ de ka na ye est-ce que État b'a la est-ce que dɔ bɛna fara carburant kan tugun ou dɔ bɛna bɔ a la donc n'o fɔra sisan donc an fana bɛ to o fourchette kɔnɔ mais olu ko anw de ka sɔn maintenant ni dɔ farala ka pompe la anw bɛ taa san gɛlɛya la anw ka dɔgɔkun 2 kɛ ka mɔgɔw ta ka sɔrɔ an ma dɔ fara pique o kuma wɛrɛ bon 45 jours kɔni e bɛ se ka mun de fɔ saki kɔni na bon an kun y'a fɔ cogo min anw fana ye kibaruya min a mɛnna k'a fɔ k'u bɛna dépôt de stockage kɛ Mali la bon n ko n'o kɛra a bɛ fisaya jamana ma a bɛ fisaya jamanadenw ma a bɛ fisaya jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que ni jamanadenw tɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ yen olu kan ka sɛgɛn de kɛ jamanadenw de ye donc ni stockage sera ka sɔrɔ min 45 jours vraiment a ka fisa transporteur ma kojugu a b'a to an fana ni prix mana yɛlɛ hali international an tɛ se ka girin ka prix yɛlɛ an bɛ to tant que dɔ ma fara ka pompe la anw tɛ maga transport la c'est très rare dans l'histoire i k'a ye ko transporteur wulila dɔrɔn ko bon sira man ɲi gouvernement an ka min tiɲɛ kojugu an bɛ dɔ fara transport kan i ma deli k'a ye mais ni dɔw kɔni farala taji kan dɔrɔn ko Magali y'a fɔ cogo min c'est automatique dɔw fara transport kan dɔw fara fɛn bɛɛ prix kan donc n'an ye faamu sisan conclusion yɛrɛ ye min ye wari nin c'est à dire o kan ka fɔ binni kɛra wari mun kan nin o da de ma se ka fɔ fɔlɔ o da de ma se ka fɔ fɔlɔ ok d'accord depuis réunion donné dɔ de nɔfɛ mais an y'a ye k'a fɔ gasoil ko gɛlɛyalen don a ka niveau la fɛnɛ a ko nɔgɔyara bon gasoil ma nɔgɔ hali sisan an tɛ gasoil sɔrɔ parce que soudainement dɔw bɛ taa jɔ tile 5 pompe la o tɛ gasoil sɔrɔ u bɛ si ka tile ka si ka tile 5 gasoil tɛ sɔrɔ bon ni mobili turu ser'u ma fana ni gasoil nana pompe su la k'u bɛ se ka 2000 la k'u bɛ se k'o de kɛ Sotrama kɔnɔ an fana an ye ministre ladɔnniya primature an y'a ci se o la parce que u bɛ ka mɔgɔ dɔw détaché c'est un colonel ko Raoul an y'olu fana kunnafoni a la ni solution ma sɔrɔ o fana ye gɛlɛya belebeleba dɔ ye ka se transporteur ma n'a fɔra Sotrama i ye tile 5 jɔ fɛn min nɔfɛ et c'est le pompe la sisan ko bon an bɛ se ka 2000 la de k'i kun an ko mais e bɛ se ka 2000 la k'a kun cogo di 2000 la kɔni Sotrama la c'est pour que ka taa turu kelen kɛ seli ka segin dɔrɔn a bɛ tila ka na jɔ pompe la tuguni d'accord donc n'a tigi bɛ se ka min ta plein ta a k'o ta a bɛ se ka tile 2 tile 3 baara kɛ n'o ye ka sɔrɔ a ma segin ka na pompe la o pour que k'o sɔrɔ i bɛ wari de fana di pompisiw ma ah bon oui an y'u dénoncer mais foyi tɛ ka bɔ a la d'accord dɔw y'a bi a y'a fɔ yɔrɔ ye ok i bɛ wari de di bɔn aw karitigi n'a sera pompe la n'i sera pour que ka se ka i ka aller retour sɔrɔ o bolo f'i ka wari dɔ de bɔ d'accord ka di pompisiw ma an tɛ an ka directeur ko k'an kana tɛmɛ 100 litres kan ok kari min kan ka taa Kucala ka segin carburant tɛ Kucala 100 litres bɛ taa cogo di f'i ka aller retour de ta oui moi la précision ni dɔ yɛrɛ la parce que voilà an bɛ fɛn sɔngɔ dɔ je finis avec 2 secondes seulement ko o t'a sɔngɔ mais est-ce qu'o taara à l'information parce que au mois de février tout près le gasoil était taxé par l'État à 208 francs le litre 208,03 francs le litre et au mois de mars on en a taxé à 181,24 francs le litre c'est au Doba là et le super était taxé au mois de février à 247,84 francs le litre le super et au mois de mars le super est taxé à 197,26 francs donc 247 là 197 là 208 là 181 là l'écart est déjà connu état budget en fonction du nombre de litres importés il va calculer état budget an bɛ yɔrɔ min nɔfɛ bon ne y'a fɔ cogo min a fɔra sisan carburant yɛlɛnna a sanyɔrɔ la dɔ farala a kan donc maintenant ni carburant nana État de b'a lajɛ sisan gɛlɛya de bɛ yen parce que an bɛ kuma an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ donc bon olu bɛ fara min fɔ nin bon k'a fɔ sabu 40 kan ka fara a kan État k'a fɔ bon ko 40 kan ka fara a kan 43 aw bɛ 30 ta aw de dɔrɔn de faamuya d'accord voilà o de ye k'a fɔ État jɛnna taxi dɔ kɔ an b'a fɔ ah c'est concret quoi c'est concret ok d'accord Omo voilà comme waati min dira ma fɛngɛra donc sisan 45 nin an bɛ kuma na en tant que économiste là e bɛ se ka mun de fɔ a la stock ko la 45 jours ko in ale tɛŋunen bɛ
socle national de sécurité des produits pétroliers et gazeux, liquides et gazeux. Au Koro Gélé Inalé, gouvernement et Yamariata, conseil des ministres Temenena, comme un socle constitué. Ni akiliba la essensi doni gɛlɛya tɛmɛna daminɛna waati min na ka a tɛmu insécurité la an ye débat dɔ kɛ yan donc ni kɔni y'a fɔ a kɛnɛ kan donc ko labɛn in bɛɛ sabatilen don mais décret in de tun b'a la fɛnɛ donc 45 jours ko in ani socle national de sécurité ko in ko ɲɛnamaba de don non seulement ko fila de bɛ yen gouvernement ye yamaruya ta k'u bɛna dɔ fara jamana ka capacité de stockage kan o ni 45 jours in tɛ kelen ye capacité de stockage ye jumɛn ye o ye dépôt min bɛ yɔrɔ min na dépôt min bɛ sanfili la yan dépôt min bɛ sogonikɔ dépôt min bɛ sanzu ka dépôt o n'a ɲɔgɔnna de kan ka caya jamana kɔnɔ k'a kɛ région bɛɛ la n'a se kɛra an ye walasa an ka se ka carburant ka an bɛ min kɛ jigin pompe kɔnɔ bi o ka jigin tɔ min bɛ yen o ka taa bila dépôt kɔnɔ ni pompe ta banna u ka se ka taa a ta dépôt la directement donc 45 jours à Kafsa, mais donc il faut 90 jours là, dépôt de socle national de sécurité pour 90 jours. Mais on a 45 jours, jour que à Kain. D'accord. Avec une affaire du mania, c'est-à-dire qu'à bas tout le monde est joué quoi. Ok. C'est-à-dire ni gɛlɛya dɔ nana cun an kan ka an ka taji sɔrɔli gɛlɛya ni taji tɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ jɔ mais ni socle national de sécurité bɛ yen hali ale ye min fɔ ko 12 jours ni voilà ni socle de sécurité tun b'an bolo de 45 jours a tun bɛ se k'a fɔ socle b'an bolo qui peut couvrir 45 jours an bɛna o essence n'a taji labɔ k'a lase station kɔnɔ bien que 45 jours de bambolo donc am se ka kritan duruta am se ka kalo kelen ta essence prix ka ta no la OK parce que mi man kun ka an ga socle de sécurité la an yo san d'accord la ya nya ciya ni gɛlɛya na dɔrɔn ale b'a to an consommer yɔrɔ bɛ jamana tɛ jɔ d'accord donc min ye ka dɔ fara capacité kan n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan a b'a to ni gɛlɛya wɛrɛ nana Mali b'a to an bɛ se ka ɲɛnakili voilà o y'a kunba de ye kosɛbɛ fana don. OK Modibo voilà diɲɛ jɛkuluba dɔ de bɛ yen ko agence internationale de l'énergie ale a ɲɛfɔ ko diɲɛ jamana bɛɛ jamana bɛɛ kan ka stock national de sécurité de kɛ barisa Ukraine Covid y'a yira Ukraine kɛlɛ y'a yira ko ni mankan wulila diɲɛ kɔrɔ ou bien gɛlɛya dɔw nana taji bɛ se ka dɛsɛ donc ko jamana bɛ kan ka 90 jours de stock jamana bɛ kan k'o de bila sen kan mais a bɛ jamana min bolo a man ca hali se bɛ jamana minnu ye n'i ye américain jamana ta olu bɛ barigo miliyɔn 19 de consommer tous les jours chinois 16 diɲɛ taji la olu jamana fila première puissance économique deuxième puissance économique diɲɛ taji kɛmɛ sara la olu ye 44 ye Chine ni Amérique dɔrɔn mais 90 jours kalo 3 stock Union africaine jamana 54 kelen tɛ yen min bɛ 90 jours kɛ OK il y en a pas un seul d'accord bon stock national de sécurité même dɔɔni min don a la parce que a kɛra an tile la n y'a dossier a tɛmɛna an bolo kɔnɔ n ye noté k'a la président ye ministre des finances fila minnu tugura ɲɔgɔn kɔ n tɛ n'u tɔgɔ fɔ fɔlɔ nana n'a ye a dossier o tun ye muso ye filanan nana n'a dossier o tun ye cɛ ye a bɛɛ taara conseil des ministres la mais yamaruya ma sɔrɔ sɔngɔko la o de la avril kalo tile fɔlɔ san 2026 yamaruya in taara o 45 jours sɔngɔ ma fɔ fɔlɔ a ma kɛ waati min kɔnɔ o fana ma fɔ mais gɛlɛya bɛ yen tuma min na o de b'a to décision sugu dɔw bɛ yen olu bɛ se k'a ta parce que urgence bɛ yen an y'a ye kɔlɔlɔ min bɛ yen facture pétrolière facture énergétique a ka kan ka jigin n'a ma jigin gɛlɛya bɛ na maliyɛnw ma donc a kɛtuma ye sisan de bɛɛ bɛn'a kan yan k'a fɔ il nous faut un stock national de sécurité d'accord o ye fɔlɔ ye mais maintenant transporteur Mali ye transport jamana de il faut qu'on aille vers cette transition énergétique fɔlɔ
EDM ka bɔ taji ko la EDM mago bɛ million litre kelen gasoil de la fiɲɛ jongo don a se t'u ye san 2003 n y'a ɲɛfɔ kɛmɛ sara la 17 de tun ye taji ye sisan u bɛ 70 sanfɛ kɛmɛ sara la n'o kɛra taji sɔn a dilanni sɔngɔ de bɛ yɛlɛ alors qu'a feere sɔngɔ tɛ ka yɛlɛ donc danfara min b'o cɛ o bɛ na ni kɔlɔlɔw ye mais sisan transport de ye fɛn bɛɛ ye Mali la transport de ye fɛn bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ parce que taji ale bɛ se fɛn fɔlɔ ma a conséquence fɔlɔ o ye transport de kɛra transport maritime ye o a kɛra transport terrestre ye o a kɛra transport aérien ye misaliya min da bila très rapidement conseiller min y'a fɔ ko jɔ mais est ce que ale b'a ka baara dɔn compagnie aérienne le kérosène sɔngɔ yɛlɛla de plus de 60%. Mais compagnie y'a répercuté yɔrɔnin kelen n'a ma kɛ u b'a fɔ de bɛ avion jɔ n'a ma répercuté jɔ transport de bɛ jɔ u bɛ jamana bloqué de mais o tɛ se ka maintenant les transitions énergétiques ye mun ye les véhicules électriques les moteurs électriques tout ce qui est renouvelable en lithium bola fɔlɔ ye mais les batteries rechargeables ani les moteurs électriques. Mais il faut trouver une solution, travailler avec les transporteurs pour renouveler le parc. En abotagiko la motoni. Ok. Au bateau, en de facture énergétique là, en de pollution fanana. Il y a la poussière ni fin si ni là, ni moteur nord. Voilà. D'accord. D'accord. Vraiment Sira. D'accord. Abdallah. Vraiment merci beaucoup. Madame mon chemin famille sera. Donc vraiment voilà. Merci beaucoup Dra. D'ailleurs monsieur Kola vraiment merci. Nous moi comme d'habitude merci. Bogar. Donc moi de mes cas baran wambolo mieux la réalisation. Donc au fou vraiment Mohamed Keita ni abou officiel vraiment ba afou maintenant namborayi donc amita Traoré Mamadou Mouri Abidjan amba le fo mieux Sam Djema amba le fo docteur Madan Diallo amba le fana fo no tamana ka boy Amadou Dadje Sangare amba fo Baba Thiam hippodrome Mianga Salifou Dambélé amba le fana fo ka kunjeli le patriarche ani Baba Keita voilà donc amba le fana fo no tamana ka boy Bemba Keita le national amba fo Mimi Diallo amba fo Mam Samake Mam Samasego amba le fana fo ko sebe ka kunjeli joye Ousmane Chérif Madan Aïdra donc vraiment ni ala manga joyera là dimanche prochain amna ñoo soro réalisation voilà donc baranyena aka ambe merci beaucoup voilà.